Foli tan ni bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni wagati na aw bɛ ka Mali kunnafoni.net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ o de ye kɔfilɛ kɛnɛ ye kɔfilɛ kɛnɛ a b'a hakili jigin ka taa an ka kɔrɔlenw ma i n'a fɔ aw bɛ jamukan in dɔn cogoya min na bi an bɛna baro kɛ n'an ka maakɔrɔ dɔ ye min bɛna kununko ɲɛfɔ an ɲɛna kalanko taabolo la kununko kalanko tun bɛ cogo di bi kalanko bɛ cogo di ni n ko kalan suguya ka ca nka an bɛ min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye nasara kalan ye a yɛrɛ donna anw fɛ jamana in kɔnɔ cogo di an n'an ka maakɔrɔw bɛna jɛ ka baro kɛ o kan a ka ca ala fɛ an bɛna bilasiralikan caman sɔrɔ a kɔnɔna na nka ne tɛna n'a tigi tɔgɔ fɔ aw ɲɛna dɛ bari bamananw ɲumanna ko mɛn ni dan ye mɛn tigi da ye n balimaw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ne ye Fasunba Samakɛ ye ka bɔ Jitumu a dugu dɔ bɛ yen ko Tɛnɛmanbugu n bangera ye 1954 précisément le 18 novembre 1954 ayiwa n fana n donna kalanso kɔnɔ n ye lakɔli kɛ n fa tun ye sɔrɔsi kɔrɔ ye a nana n don Bamakɔ cathédrale en 1962 indépendance san 2 n tora cathédrale la 62 fɔ 66 n fa bangera comme cathédrale bɛ sara ne ba tun t'a a wari sɔrɔ bilen ka di n yɛlɛmara Buguni tora Buguni fɔ ka DEF sɔrɔ 73 1973 DEF sɔrɔ 73 an nana lycée Badila la ka 73 jusqu'en 76 1975 n ye première partie kɛ en série lettres 76 ka deuxième partie du bac kɛ en série plat et philosophie langue n bɔra yen n taara école normale supérieure la ni Cabral de tun don an bɛɛ passera ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ tun bɛ classe kelen kɔnɔ an sera ENSUP la an farala ale taara philosophie la ne taara histoire et géographie la grève nana caya an bolo an ye san 3 kɛ classe kelen kɔnɔ ENSUP banni yɛrɛ nana kɛ 83 waatiw ye ne yɛrɛ bolo parce que ne fana tun ye concours dɔ kɛ o kɔnɔna n tun passera o la ka taa EMIA concours kɛ mais u ye na bi oral la donc en 83 u ye n bila ka taa Segu lycée la lycée Cabral avant c'était le lycée régional de Ségou mais a nana tɔgɔ da lycée Cabral la o inauguration discours yɛrɛ a ye min tun bɛ yen comme u tɛ Cabral ko kalama ne yɛrɛ de y'u dɛmɛ ka discours bila Cabral kan information kan ka di Cabral kan ka o di donc je suis resté au lycée Cabral pendant 10 ans de 83 jusqu'en 92 92 gɛlɛya dɔw nana parce que n ka du tun bɛ Bamakɔ ala ni dugukolo yuruguyurugu ma n y'a mɛn k'u b'a fɛ ka n ka terrain o feere ne dun tun ye terrain san n ka bourse de la 5000 Mali wari 5000 ne taara Segu ni lotissement nana ko yuruguyurugu b'o ko kɔnɔ ne y'a ɲini 92 ka bɔ Segu ka na Bamakɔ n nalen Bamakɔ n ye kalo damadɔ kɛ lycée technique la o yɔrɔ ka jan parce que n bɛ Ɲamakɔrɔ k'a ɲini ka yɛlɛma lycée Badila la en 92 ka to lycée Badila la jusqu'en 96 ni université nana créé u y'an bɔ Balilabugu k'an bila ka taa lycée Kanku Musa la j'étais toujours professeur d'histoire géo n tor'o la n nana concours dɔ kɛ ISFRA concours kɛ ka taa ISFRA la k'o ban ka do y'a sɔrɔ ka sɔrɔ ka o y'a sɔrɔ n ye san 20 ani kɔ kɛ lycée Maitreya la ka taa école ba la sisan Flashi enfin faculté des sciences de l'éducation
n taara yen pendant 10 ans n tun y'o professeur ye on retraitera en 2018 n bɛ so yan nka n ma sigi retraite kɔnɔ parce que yanni retraite ka kɛ ko kɔnɔna de ka di n ye n bɛ donsoya kɔnɔ n bɛ sɛnɛ kɔnɔ bamanan laada ko kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan tɔn fɛn fɛn bɛ n ye dɔ k'a bɛɛ la alors hali ka se fɔ kɔmako ma hali kɔmako n donna tu bɛɛ la donc n bɛ so n bɛ n faso la bi n bɛ sɛnɛ de la n bɛ n ka foro kɔnɔ ye n bɛ sɛnɛ la mais n ye jamana nin servi pendant 37 ans san 37 n y'o kɛ jamana ye sisan kɔni n bɛ retraite la n tɔgɔ Fasumba Samakɛ ala sago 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 tigi ala ye i Samakɛ nba an filɛbagaw n hakili la faamuyali caman sɔrɔla nin ko la tonton an bɛ don baro kɔnɔ sisan nɔ jamana in kɔnɔ yan nɔ nazarakalan yɛrɛ nana cogo di ayiwa n'i ko nazarakalan nana cogo di an bɛ taa fɔ yɔrɔ jan dɔɔni parce que nazaraw tun bɛ laɲini min kɛra o tun ye ka diɲɛ mara ka diɲɛ ku ta ye faransi b'o kɔnɔ angleterre b'o kɔnɔ olu tun y'a masakɛbaw ye a kɛlɛsotigiba tun bɛ minnu bolo o faransi ni angleterre ye o waati mais jamana wɛrɛw nana fara kan i n'a fɔ belgique olu bɛɛ donna la 1885 u ye lajɛba kɛ Berlin en 1885 ko la conférence de Berlin farafinna tilala kuma lasurunyala jamanaba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ faransi b'o la anglais b'o la anw fanfɛla nin tora faransi bolo mais yanni tilaliba nin ka kɛ u tun ye kulu dɔw bila ka na explorateurs o nana u b'a fɔ ko les troisièmes missionnaires marchands militaires missionnaires nana ka na an hakili yɛlɛma fɔlɔ k'an bɔ an taabolo kɔrɔ kan an ka diinɛ tun ye min ye k'a yɛrɛ k'a fɔ Isa de ye kotigi ye an ka tugu Isa kɔ. Il s'agissait alors de sauvegarder les valeurs chrétiennes de l'Occident. Kana chrétien do an kunna fɔlɔ an ka tɛmɛ ni o bolo ye o tun ye missionnaire ka baara ye marchands o tun ye juraw ye olu nana k'u bɛna jura fɛnɛ kɛ an fɛ yan ils avaient lancé des canonnières kuluni fitinin dɔ bila olu ka joliba kelen nin ka yan o tun bɛ takasi kɛ ni minɛnw ye on les appelait les canonnières missionnaire minnu n'o diinɛ tɔn mɔgɔw ye jura minnu tugun'u kɔ fo lakanabaa ka sɔrɔ la dɛ o lakanabaaw tun ye sɔrɔsiw ye militaire troisième missionnaire marchand militaire a bɛ f'o ma ko les troisièmes donc olu de nana fɔlɔ ka na an kolo k'an k'u sago ye k'an kolo ka k'u sago ye o tun tɛ fo k'an ka masakɛ ninnu bɔ an kunna donc u ye Amadu Gɛn ka bɔ Segu en 1898 Samori fana gɛnna u fɛ o cogo kelen na Samori Ture 1898 u y'o minɛ ka taa n'o fɔ Gabon o yɛrɛ sar'u bolo ye en 1900 Samori sara en 1900 Amadu de Segu u y'o fana giri Amadu fana tun ye masakɛ dɔ ye o tun ye Segu masakɛ de ye El Hadji Omar den de don o denkɛ fɔlɔ de tun ye Amadu ye Amadu Tal parce que El Hadji Omar sénégalais don a bɛ fɔ Futa Toro a bɛ bɔ Futa Toro a tun taara Magan taga nin kɔnɔna a seginna a ko k'a bɛna diinɛ di Sénégal kɔnɔna mais a bɛna ka bɔ Magan don min a y'a sɔrɔ nanzaraw sigilen bɛ Sénégal ka ban diinɛ ko min tun b'ale hakilina na a ni olu ta tun tɛ taa donc a danna sira la ka na diinɛ di ka na anw fanfɛla la Segu fanfɛla la sisan mais n'o ka kɛ a y'a denw bila a ye kɛlɛ kɛ k'a den dɔw bila Dengera ye o ye Laginɛ ye ka na dɔ bila an yɛrɛ fɛ yan Ɲoro ka na kelen sigi denkɛ fɔlɔ yɛrɛ sigi Segu ko Amadu Amadu nin ale de ye Segu fɛnɛ masaya El Hadji Omar kɛlen ka Bina Ali gɛn Bina Ali tun ye jaralakaw ka masalaba ye Segu ko Bina Ali o bɛ Bina Ali ni wele ko Wetaba Amadu El Hadji Omar Tal ale ye Segu masaya ban k'a denkɛ sigi n'o Amadu ye donc Amadu tun ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye masakɛ tun don 1898 nanzaraw fana na Faidherbe nana gɛn ka bɔ Segu
ale yɛrɛ ma da Mali la bilen dɛ a taara fɔ Zanfara fɔ Nigéria a ba bi bɔ yen a taara yen donc a sigira Zanfara a segu kɔni bila pewu donc u ye masakɛ bɛɛ gɛn Samuru taara 1898 o sara Gabon en 1900 donc u ye cɛba fɛnɛ bɔ yen o cogo Babemba fɛnɛ o y'a yɛrɛ faga parce que u ko k'ale tɛ ale bɛ saya fisa ni malo ye Babemba y'a yɛrɛ faga donc kuma lasurunya la masakɛ in bɛɛ bannen sisan u sago sɔrɔla sisan il s'agissait maintenant ka jamana mun masakɛw minɛn'u fɛ ka jamanaw tɔnɔ bɔ Faransi yɛrɛ tɔgɔ la l'exploitation économique des colonies o exploitation kɔnɔna u mago tun bɛ kalanbaga damadɔ la ka fara u yɛrɛ kan n'i nana i ka kuma jaabi la kalanko nafa nana olu fɔlɔ de kan fɔlɔ parce que u bɛ jamana mun kɔnɔ u n'u mɔgɔw tɛ kan kelen fɔ fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ka u ka kumaw u ka ɲɔgɔn faamu kuma kɔnɔ kuma falen-falen la o mɔgɔ fɔlɔw tun ye interprètes ye olu bɛ ci min lase komi an t'u ka kan mɛn interprètes b'o o bayɛlɛma ye an ka kan na u y'olu labɛn ka mɔgɔ damadɔ kalan min bɛ se ka o baara kɛ u ye ka tila ka na ye jamana marata bonyana kojugu il fallait des petits commis u ye commune dɔw labɛn fɛnɛ u b'u ka cimisɛnninw kɛ bureau kɔnɔ plantonna n'a ɲɔgɔnnaw olu fɛnɛ f'olu ka kalan dɔɔnin ayiwa u tor'o la sɔrɔsi kɔrɔ mun taara deuxième guerre mondiale la ne yɛrɛ fa tun b'o la koyi ale taara Sénégali dugu kelen bɛ ko Rufisque a tun taara baara ɲini na ye a fɔra ko ka sɔrɔsi cɛ t'a bɔ a jatigikɛ o den bɛ yen dɛ mais a ye ne fa de di a den place la Sénégali o ka don sɔrɔsi la olu min taara sɔrɔsi la sɔrɔsiya kɛ deuxième guerre mondiale kɛ alors olu fana seginna olu fɔlɔ-fɔlɔ de y'u denw bila ka taa ekɔlisow la donc ekɔliden fɔlɔ-fɔlɔ minnu nana jagoya tun don i ka den bɔ mais a tun man di bamananw k'u den di nka sɔrɔsikɔrɔ kelen-kelen minnu tun bɛ yen olu ye farajɛla kɛ u ye kalan nafa dɔɔnin ka an kɛ ka ninnu se sɔrɔ u kan f'an k'u ka kan mɛn an fana ka kalan dɔɔnin ne yɛrɛ donna ekɔli la o ni o miiriya ye en 1962 donc ala kɔni y'a kɛ n ye kalan na ban fo kana se bi ma n bɛ retraite la ayiwa tonton bi baro in ma nɔgɔ dɛ donc nin kɛra nazarakalan yɛrɛ don cogo ye anw fɛ yan nazarakalan don cogo tun ye nin ye walasa u yɛrɛ mago ka se ka dilan an fɛ yan olu mago ka se ka dilan an fɛ yan anw fɛnɛ ka mɔgɔw nana faamuya yalasa an ka se ka fɛrɛ ninnu ma f'an fɛnɛ k'u ka kan mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Allahu akubaru tonton n'an bɔra yen nɔ nazarakalan in donnen kɔfɛ a ye mun ɲa an ye bon nazarakalan ye n'a fɔra ko kalan déjà ko sɔgɔsɔgɔla bɔnɛ tɛ bamananw ko sɔgɔsɔgɔla bɔnɛ tɛ n'i m'a to i n'a kunu kalan fantɔ fantɔ n'a fɔra ko kalan ka ɲi parce que kalan ye kodɔn de ye kodɔn ɲɛɲini de ye kalan ye n'i kɔra k'a fɔ a ye mun nafa ɲɛ an ye o nafa tɛ fɔ ka ban dɛ a kɛra sababu ye an yɛlɛnna ka diɲɛ dɔn bi-bi in na téléphone b'e bolo hali e ka téléphone b'i bolo n'i kalannen tɛ ko caman bɛ téléphone wele i tɛ se ka baara k'a la dɛ ayiwa kuma min bɛ fɔla jamana wɛrɛw kɔnɔ e b'o kunnafoni dɔn parce que i kalannen don a bɛ fɔla kan mun na i bɛ dɔ mɛn o la i yɛrɛ tagabolo kalan bɛ mɔgɔ yɛrɛ tagabolo saniya parce que kunfinya ye dibi ye dibi juguba kalan fɛn o fɛn bɛ se k'i bɔ kunfinya dibi la ne hakili la o ye ko ɲuman ye donc kalan yɛrɛ en tant que tel ko ɲumanba don ayiwa tonton nazarakalan donna anw fɛ yan yanni kalan in ka na mara tun bɛ cogo di voilà yanni kalan in ka na mara min tun b'aw fɛ yan adamadenya n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ adamadenya tun dilannen bɛ anw fɛ yan k'a ban pewu mɔgɔw tun sɔnnen bɛ ɲɔgɔn ye den b'a to fa t'a la fa b'a to a dɔgɔ n'a kɔrɔ t'a la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lamɛn an bɛ kun ɲɔgɔn kɔfɛ ni den tun wolola du kɔnɔ kabila kɔnɔ den t'a fa ta ye dɛ
fa dɔgɔnin mana kɛ den de ye olu ta ye n'a bɔra du kɔnɔ a mana don dugu kɔnɔ k'a bila ta ye den ye den ka formation a bɛ du kɔnɔ la cogo min a bɛ sirabada la o cogo la hali n'i bɔra i ka so ka taa du wɛrɛ kɔnɔ n'i ye tiɲɛni kɛ u b'i lakile i bɛ lakile i fa ti kuma i ba ti kuma o tun ye adamadenya kalanbolo cogo ye mɔgɔ tun tolen ɲɔgɔn kɔfɛ nka tubabukalan nana o ko tora bolo ma fɔlɔ koyi parce que jusqu'en 1970 fo ka taa se Moribo minɛ san 2 ma n bɛ se k'a fɔ kalan mara tun bɛ yɔrɔw la maraw tun bɛ du kɔnɔ maraw tun bɛ yɔrɔ kɔnɔ jamana kɔnɔ nka mara nana tila mɔgɔw la dɔɔni dɔɔni kalan nana tiɲɛ n'a fɔra ko kalan tiɲɛna ko sababu ye jɔn ye o sababu ye mun ye ne bɛ se k'a fɔ c'est l'ambiance générale ambiance générale kɔrɔ ye di an bɛɛ nɔ bɛ a la an bɛɛ nɔ bɛ kalanko la du kɔnɔ dutigi jɔlen tɛ a jɔyɔrɔ la bilen lakɔliso ye yɔrɔ 2 ye formation bɛ kɛ ekɔliso la ladamuni fana bɛ kɛ ekɔliso la i bɛ kalan baaraw cogoya la i bɛ kalan ladamuni cogoya la mais o lakɔliso bɛ cogo di bi anw ye ekɔli kɛ waati min o ni bi o cɛ ka jan tɛ kelen dɛ anw bɛ ekɔli kɛ waati min 1962 ka na bila fɔ 70 la o kalanko o ni bi ta danfaraba b'u cɛ dɛ d'abord ekɔlidenw tun bɛ fadenya ɲɔgɔn na n'i kɛra kilasi dernier ye i bɛ cɛ ta de par 4 ekɔliden kɔrɔbalen 4 bɛ bɔ kilasi kɔnɔ ala kɔrɔbalenbaw kelen b'i sen kelen ta dɔ bɛ sen kelen dɔ ta i bolo bɛ minɛ dɔ fɛ dɔ b'i bolo tɔgɔ u b'i fo o tuma gbɛɲɛ bɛ yɛlɛ kan i bɛ na ka bɔ so i bɛ leçon réciter donc yalaba min bɛ kɛ denmisɛnninw fɛ sa o kuma tun tɛ yen a tɛ ko i la o doni kana i ni maître ka ɲɔgɔn ye su fɛ e ɲɛ ka di i ka maître ka su fɛ ou bien hali ye maître taatɔ ye carré dɔ kɔnɔ i bɛ carré wɛrɛ de minɛ i tɛ se ka bɔ o fanfɛla fɛ bilen bonya tun bɛ ekɔliso kɔnɔ kalan tun bɛ yen gbɛɲɛ bɛ yen bugɔli bɛ yen ladamu tɛ ka taa gbɛɲɛ kɔ n'a fɔra bi k'a fɔ ekɔliden yɛrɛ tɛ se ka nɛni maître fɛ kuma tɛ k'i b'a bugɔ du kɔnɔna na mara dɛsɛ bɛ du mansaw la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ jɔlen t'u jɔyɔrɔ la kalanko in na a lajɛ bi kɛ a bɛ cogo min kɛ ekɔliko bɛ cogo di bi a lajɛ dɔrɔn n'i ko la k'a fɔ a tiɲɛna a tiɲɛyɔrɔ ka jan mais an bɛɛ sen b'a la gouvernement b'a la lakɔliso denmansaw b'a la maîtres b'a la maître qualité mun bɛ ekɔliw la bi na ne yɛrɛ maître ye o ne ye maître ye n ye ekɔliden mun former a caman ye doctorats ye bi n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana université kɔnɔ mais maître mun bɛ ekɔliso fitininw na bi na u lajɛ kɛ école de base nana kɛ école privée kɛra ka quartier fan bɛɛ fa min mana bugusonin 2 sɔrɔ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ekɔliso ye jɔn de bɛ kalan kɛ o ekɔliso kɔnɔ ne gɛnna 5e année la n bɛ prémané livre kalan n bɛ se k'o kalan n ma DEF sɔrɔ u y'olu ta 4000 5000 olu bɛ sara kalo la u b'olu ta k'o bila prémané mɔgɔw ni deuxième année mɔgɔw kunna kalan dun soubassement ye première année de ye so soubassement kan ka labɛn cogo min kalan soubassement fana bɛ labɛn ten ni soubassement nana cɛ n'o nana kɛ bugurijɛ ye e bɛ fɛn jumɛn de jɔ ka ko bɛ fanga sɔrɔ donc o ye maître ta fan ye maître mun bɛ maître la bi na a ɲuman ka dɔgɔ ala ni kalan tiɲɛli fana fɛ denmansaw yɛrɛ fana tɛ nafa ye kalan na bilen u ko ni denw tilara hali n'u tilara université la u tɛ baara sɔrɔ o kɛra sababu binkɔnɔnaw la olu ma nafa ye den bila labile ka na kalan kɛ yɔrɔ janw na Bamakɔ yan ka sababu kɛ baara tɛ sɔrɔ n'a tilara a tɛ foyi ɲɛ bilen a tɛ ni sɛnɛ ye a tɛ tɛmɛ baara ɲɛ foyi o tiɲɛnen de y'o ye ka te min dɔrɔn ka tile hali silipu n'o mago jɔra fo ba ko san ka d'a ma o kamalenkɔrɔba bɛ san 24 san 23 hali sena sabara babi n'i ye o sena fɔ n'o ba y'o san olu bɛ carré kɔnɔ te min fɛ min na ala sigi sago tigi ala tonton anw dan kuma ma jɛnya ala fɛ fɔlɔ n'an ka denmisɛnniya wagati kɔnɔ an kun b'a mɛn ekɔlisow la
ko dɛmɛ nana lakɛrɛw tun bɛ d'an ma bikiw tun bɛ d'an ma kayew ni crayons sakiw yɛrɛ tun b'a la mais bi o si tɛ yen o ko kɛra cogo di ayiwa ni kalan tiɲɛna an y'a turu da yɔrɔ caman kun dɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don kalanko nin kɔnɔ minnu tun b'o bigiw di o kayew n'o lakɛrɛw o sow bɛ hali bi u bɛ hali bi o minisirisow bɛ hali bi ba minnu tun bɛ kaye ni bigiw di ka liburu di mɔgɔw ma ka cadeau yɛrɛ di ekɔlidenw ma o minisirisow bɛ yen dɛ mais o kɔnɔmɔgɔ minnu tun b'o kɛ olu de tɛ yen bilen donc o fɛn fɛn bɛ na hali bi ba dɛmɛ kelen bɛ na koyi dɛmɛ min na dɛ a tɛ sa seyɔrɔ de dɛmɛ min bɛ di bi na o ka ca kunun ta ye mais a bɛ détourné a bɛ feere taa dividende na dɔrɔn e bɛ fɛn caman feere ta la n ko dɛmɛ ninnu de don librairie falen b'a fɛn kelenw na a dɛmɛ tɛ di bilen fu n'o tɛ a tun bɛ di anw ma falaki ne yɛrɛ lycée kɛ waati min yɛrɛ tun bɛ hali fɛɛrɛ bɔ tun bɛ di anw ma gouvernement tun bɛ kaki complet 2 tigɛ ka d'an ma ka sirɔ d'an ma ka dumuni d'an ma ka dalako safunɛ ni fɛn fɛn i mago b'a la lycée balila la an tun b'a bɛɛ sɔrɔ alamisa sɛ bɛ yɔrɔti ka d'an ma don o don sogo bɛ dun ko ni macaroni anw y'an ta k'o cogo la internat tun bɛ lycée nin caman na internat ko bɛ min bi a ma dabila n tɛ anw ye diya bɔ école la dɛ lycée la an ye dumuni kɛ tiɲɛna k'an fɛrɛ bɔ hali ni banana i bɛ furakɛ falaki dɔrɔmɛ i t'a di n'an bɔra bolo ma ne yɛrɛ tun bɛ namaranin dɔ kɛ tuma dɔ koyi n bɛ nkaloni tigɛ ko bana bɛ n na ni fura dɔrɔn n b'u kɛ n ka carton kɔnɔ école mana bila n bɛ t'u di n ba ma n bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana dɛmɛ n'a furaw ye mais fu tun tɛ i bɛ furakɛ fu analyse bɛ kɛ fu k'a bɛɛ kɛ fu kaye mun tun bɛ di bi de o bɛ détourné n tɛ dɛmɛ bɛ hali sini coronavirus ko bɛ sen na sisan a ma fɔ ko dɛmɛ dɔw sera yan wa ko kasine wa kurunin ko miliyɔn 20 donna Bamakɔ dɔ b'e bolo wa hali kunu ne bɔra an b'o la ne n ta san de o mais ko dɛmɛ nana an kana wari sɔrɔ sa mais kasine ni gansan a nana an b'a ye la wa a fɔra ko dɛmɛ mun dira e ye dɔ sɔrɔ a la wa kasine yɛrɛ tun bɛ feerela sugu kɔnɔ 40 ni ayiwa bi dun sisan nɔ bon chinois ye miliyɔn kasine miliyɔn 20 de bila ka na ne m'a foyi ye mɔgɔ si bolo bɛɛ b'i ta san na o taara min wariw bɛ di la dɛmɛ bɛ nana fan bɛɛ dɔ fɛ fara jamanaw bɛ dɛmɛ min kɛ la miliyɔn hakɛ min donna coronavirus ko nin senfɛ hakɛ b'a la wa e y'a yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn na kan ka confiner confinement c'est bon mais France lajɛ kɛ mɔgɔ confiner la salaire min bolo n ko kalo mana sa n ko bɛ dɔ d'u ma dɛmɛ jumɛn bɛ n'a tɛ se mɔgɔ confiner ma anw ka to so kɔnɔ funteni la ji tɛ courant tɛ k'an kana bɔ dɛmɛ dun bɛ na a tɛ fɛn di mɔgɔ ma o ko bɛ détourné cogo min i ka kaye n'i ka lakɛrɛ n'i ka bigi taille crayon a bɛɛ bɛ feere cogo la n tɛ a tɛ komi u tɛ na dɛ u bɛ na dɛ a tɛ sa seyɔrɔ la ala sigi sago sagotigiya ala ye tonton n'an ye kunun kalan taabolo ta ka bi taabolo ta danfara belebeleba b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw dun bɛ don min na i ko bi an denmisɛnninw an bɛ fɛ de hali n'an ma kunun sɔrɔ an ka surunya la an bɛ fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ la bon hali ne ma kunun sɔrɔ an ka surunya la n'o tɛ n'an y'a sɔrɔ a ka d'an ye dɛ a tɛ sɔrɔ koyi a tɛ sɔrɔ danfaraba bɛ bi kalan ni anw ta waati cɛ concours d'entrée à la fonction publique daminɛna 84 san 1000 san 984 mais ni 84 cɛ i bɛ tila kalan dɔrɔn i bɛ don baara la i bɛ tila dɔrɔn i bɛ baara sɔrɔ jusqu'à 1984 84 nana se u nana concours don a la e ti baara kɛ bilen n'i ma concours kɛ o concours ko bɛ ɲɛ min ma bi o dogolen tɛ mɔgɔ si la o n'a fɔra ko concours i miiri bɛ se dufa kɔnɔ dɔrɔn de ma parce que n'i ma wari bɔ i tɛna passer o jɛlenya y'a bilen karisa ye kalan kɛ an k'a den na tɛmɛ ni bolo di kun a tɛ passer dɛ donc baara tun bɛ sɔrɔ ni tilara mais bi bi in na baara tɛ sɔrɔ la kalanbonda caman fana bɛ jamana in kɔnɔ jamana yɛrɛ mago tɛ kalanbon minnu na ne y'a fɔ ɲɛna sisan ko n tun bɛ centre de l'éducation na faculté des sciences de l'éducation mais mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn
o ekɔlidenw bɛna kɛ mɔgɔ sugu min ye o pilasi bɛ min ekɔlidenw minnu yɛrɛ bɛ faculté la olu de t'a dɔn o bɛna kɛ fɛn min ye o bɛ laban mun ma u t'o dɔn mais jama min bɛ yen bi a ka ca mɔgɔ 4,000 olu bɛ taa min mais ça olu kan ka laban fɛn jumɛn ma e yɛrɛ fɛ sa chômage kɛ o bɛ laban chômage ma o ka kalan kɛ dɔrɔn k'i bila débrouille toi a bɛɛ b'o cogo la koyi FJP ko FDP faculté de droit privé faculté de droit public FDP olu mɔgɔw est ce que an mɔgɔ o bɛɛ bɛ kɛ mun ye o avocat na magistrat tribunal baara est ce que o bɛɛ place bi yan mais taga o école lajɛ bi mɔgɔ bayirika bɛɛ ko k'ale bɛ kɛ juge ye n bɛ kɛ avocat n bɛ kɛ huissier ye mali mɔgɔ bɛ la huissier bɛ nin ka caya jamanaden yɛrɛ ye donc kalanbon caman b'o cogo la minnu yɛrɛ place tɛ anw bolo bilen mais jama de bɛ wula ka taa ye an mago bɛ secteur min na n'o kan ka jamana bɔ nɔgɔ la o ye bagan mara sɛnɛ ye mais janto tɛ ka k'o la o kungo da bɛ jamana kɔnɔ dan tɛ mali kungo la office Niger la kɛ près d'1 million d'hectares o bɛɛ ye mais an bɛ malo san na malo da ka gɛlɛn malo min bɛ bɔ kɔfɛ ka na o yɛrɛ ka nɔgɔ an ta ye kuma dɔ la an bɛ sukaro san na sukaro dilanyɔrɔ b'an bolo a sɛnɛyɔrɔ b'an bolo sukaro min bɛ bɔ da kɔfɛ o cɛ ka ɲi n'an ta ye a da ka nɔgɔn n'an ta ye alcool b'o cogo la nin bɛɛ bɛ fɔ an fɛ yan bagan mara nin bɛɛ filière mun kan ka développer ka denmisɛnninw orienter ka taa pour que an ka se ka bɔ nɔgɔ la parce que dun ka fa tɛ yɔrɔ o yɔrɔ yiriwa tɛ yen ko bɔrɔ kɔnɔkolon tɛ jɔ dɛ an ka hakili jagabɔ i falen don dɛ kɔnkɔtɔ miiri tɛ dɔw la n bɛ mun ɲini n bɛ mun sɔrɔ ka d'o ma dɔ n'i fara hakili bɛ cari n'i fara i bɛ se ka hakili jagabɔ mais kɔnkɔ bɛ la i tɛ se ka taa yɔrɔ la dɛ donc barantanya bɛ yen kalan tagabolo yɛrɛma la gouvernement jɔlen t'a jɔyɔrɔ la n'o tɛ anw kan ka maloya bi k'a fɔ jeunesse b'an bolo ko baara tɛ ka sɔrɔ ka se o ma Mali placelen bɛ parmi les pays du quart monde tiers monde tɛ dɛ quart monde le Mali est classé parmi les derniers pays du monde diɲɛ jamana bɛɛ bɛ anw ɲɛ i tɛ jamana 5 tɛrɛmɛ derew la n'i ma Mali tɔgɔ fɔ ala ni gɛlɛya mais fɛn bɛɛ kan ka se ka k'anw fɛ yan parce que fɛn bɛɛ place bi yan nka kalanko tiɲɛna ni question ma fɛnkɛ i bɛ se ka segin a kan n'a sɔrɔ ɲinan n bɛ yɔrɔ dɔ ko question in kɔnɔ i ka laɲini min ye tonton laɲini ye nin yɛrɛ de d'accord laɲini ye nin yɛrɛ de ok tonton sisan nɔ ladilikan jumɛn b'i bolo ka di denmisɛnninw ma komi kalanko kɔni kɛra tan anw si seko t'a la tuguni tari e ɲɛ bɛ faveur dɔ la an ye n'an bɛ se ka bɔ min fɛ bon ladilikan ka di denmisɛnninw ma mara tiɲɛna ka ban ayiwa ni mara tiɲɛna ayiwa denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ se k'u yɛrɛ dilan dɛ chaque génération a la solution à ses problèmes ni dunun gorobara n'a ma fara a bilatɔ don gɛlɛya min bɛ jamana nin kɔnɔ bi a wuliyɔrɔ fana ka jan dɔɔnin diɲɛ sɔgɔlen don ka bila ɲɔgɔn kɔnɔ internet lajɛ ban whatsapp bɛ kun youtube bɛ google bɛ yen denmisɛnninw ɲɛ b'olu la o n ko fana kalansira dɔ dɛ mais est ce que kalansira ɲumanw don wa mais an bɛ se ka mun de kɛ ka mɔgɔ bali ko diya fɛn bila whatsapp kan denmisɛnnin tɛ téléphone tɛ denmisɛnnin bɛɛ bolo wa e ye fɛn fɔ e ma fɛn fɔ e yɛrɛ tɛ min dɔn a b'o dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan fɛn bɛɛ b'u kun bi kalanbolo wɛrɛ sɔrɔlen b'u fɛ min tɛ mansaw ta ye kalanso wɛrɛ sɔrɔ bɛ bi min tɛ ekɔliso ye ne ko la ko an bɛ kunun sɔrɔ cogo di ayiwa n'a ganna nasumaw n'aw ɲɛ ganna aw na dɔn k'a bɛ sira jugu kan gɛlɛya b'a to aw bɛ bɔ sira jugu nin ka sira ɲuman sɔrɔ ni sɛgɛ 50 b'i la i bɛ sɛgɛ 100 siri cɛ ma pour que ka 50 nin kɛlɛ n'a ganna a bɛ suma n'o tɛ kunun sɔrɔli diɲɛ tɛ o bolo kan bilen an bɛ se ka kunun ɲuman kelen kelen lajɛ k'o bɔ a cɛ la mais hali o min filɛ o ye o ɲuman min bɛ fɔla maakɔrɔbaw fɛ bi denmisɛnninw tulo t'o la bilen koyi anw tɛ diɲɛ kalama ye gabanw ye o adamadenya yɛrɛ dilan cogo wɛrɛ b'olu bolo mun tɛ mansaw ta ye bilen anw yɛrɛ kɔni ni mun b'a fɔ dɔ ma ko namori
den fa yɛrɛ tɔgɔ ko namori l'exé le la bonya t'an kan o nka bidenw wa bi fa fana denw don dɛ an bidenw jɔn den don bi fa fana denw don bi faw de ma jɔ u jɔyɔrɔ la o de ye bidenw kɛ tan olu faw bila cogo min n'o tun y'u den kɛ ten an tɛ kɛ tan biden o ye bi faw fana denw ye wa an bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ mɛn cogo la dɛ nka ni tasuma b'an kan je suis optimiste a mana guma cogo o cogo an na bɔ nin cogo la don dɔ la mara cogo lajɛ kɛ jamana bɛ marala bolo ma ka lajɛ ba donc se bɛ minnu ye olu b'u denw bila ka taa kɔfɛ se tɛ minnu ye aw bɛ to gɛrɛwu la Bamakɔ ni Segu ni Kayi kɔnɔ yan kalan ti kɛ pendant que masakɛ minnu b'an kɔnɔ o denw bɛ jamana wɛrɛw kan kunun sɔrɔlen ma nɔgɔn an bɛ fɛɛrɛ de kɛ il faut prendre le train en marche parce que Japon y'o de kɛ k'i développer le Japon est allé à l'école de l'Occident ko ɲuman mun bɛ tubabuw bolo u ye mɔgɔ bila ka n'olu lajɛ ka taa ni o ye u yɛrɛ fɛ ye ko o fara u ka ɲumanw kan u ka minnu b'u bolo n'o man ɲi k'o bila an ka tɛmɛnenw na an bɛ se ka lajɛ taabolo kelen-kelenw b'a la an b'an sinsin o kan nka wajulikɛlaw ye caman fɔ sa den mansaw ka kɛɲɛ du kɔnɔ misiriw la wajuli kɔnɔ kuma caman bɛ fɔ dɛ mais résultat bɛ min a tɛ komi a tɛ kɛla o mɔgɔw b'o baara kan radio privé b'a baara kan don o don mɔgɔw bilasirali la mais l'effet sur le public an tɛ effet la o sinon kuma bɛ senna kadaw i bɛ radio privé fila dayɛlɛ i bɛ lamɔ kuma mɛn dɔ da i bɛ taa du kɔnɔ i b'a kuma mɛn i bɛ taa misiri la i b'a kuma mɛn a bɛ fan bɛɛ da mais a nɔ bɛ min ne tɛ nɔ yɛlɛ la dɛ an bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ de an bɛ ka dɛsɛ ka taa fɛ k'an lafo ka taa fɛ folikan laban min bolo k'aw yɛrɛ sɛbɛ fo aw bɛ baara min na baara ɲuman don n'aw miiri sera kunun ma k'o ɲɛɲini k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ka se ka bi faamuya ka sini labɛn o ye ko ɲuman ne ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ aw yɛrɛ ye n bɛ aw fo n ka dugawu b'a ye aw ka continuer baara nin fɛ ayiwa kuma ninnu bɛ ka fɔ jama min bɛ ka lamɛn n b'o jamakulu yɛrɛ fana fo kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala ma denw sera ka tɛmɛni kɛ aw ka kuma ninnu kɔnɔ an bɛɛ sago ye de o mais ne kamana galen don dɛ sini na n kamana galen don Mali sini ne fasoba kamana galen don a la i mana lajɛ fan fan n tɛ ka minɛ cogo sɔrɔ la donc n ka foli b'aw ye i Diko Sisokɛ i fana Sisoko Ɲamɛlɛ Banaga n ka foli b'aw bɛɛ vraiment merci beaucoup tonton a diyara n ye kojugu an filɛbagaw nin kun ye an ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ ani mɔgɔ min tun bɛ baro la bi o de ye Fasoba Samake an ka maakɔrɔ dɔ don caman ɲɛfɔ an ɲɛna an ka kunun tagabolo la bi tagabolo fana na kamanagan min b'a la a y'a fɔ hakilina min fana b'a fɛ a y'a fɔ ni masaya man ka jɔ a jɔ la don n'a nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan yalasa siniɲɛsigi a bɛ se ka lasabati an bolo cogo min na aw k'an bɛn